Alhamdulillahi rabbil alamin summa salatu wassalamu ala ashrafi khalqillah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala tanune ko fe ka wale nyuman don ambi salini hina yini chaya ga ke dan fe ona so here maka Muhammadul Mustafa kodo anaso dungo sanma wana sahaba nyuma an mo mo re utugo nyoga ya foka sal kiyama jodo ma ya rabbi ala kaneni awiye o jama kulusanu mainfe ka foli kerenkerelen ta kala se Shirifla TV la jabaga bela jalima mali kono foka se mali ko gama aw fene nyama dalu no Shirifla TV la ni tumaina ka wuladona ka fo bi wajulu keneka ambe komini ena kerenkeren nyala fajigila ka fen ka sangani islamia demeton bolo fara mimbe komini en konnala la dala kodo ufe ube tourner banyene maya wa komite oni nyogonche ninga ke hakilna jigi kena oni blasrali kena uye ode hukum konnala ami fajigila komite la kabe janvier kaloma samba flani muganu woro para nunu numbe do ni mogo ba welelon ko fuli kom nuga ni so jeli kaw nye foka tase kalande unga walanda diuma ay min sorola nena ukaje ko la jenyo gonfe ya sira la la nguli ala salama cha ala kande ala ka kande ba ala ka karmo mbani kara ga ko mo ngme sol yara la sule o tamana ko abal ma ke ba nyoko Sheikh Maru Dunya no fajigila secrétaire général nala sona amna baradam ne afalo no isigi kume commune eme tourner bam ne kalo nala sona amo kanaga bi turube fajigila la afla kana bele me kasuna alhamdulillah amala fu kala wala yimondo en association Ansar Dine commune 1 aleka bolo di nyogoma aka comité manoy comité Ansar Dine de fajigila e ulu forla nyogon kan ka sukle organiser ou bina alaka dine la si alaka jom donc en flé au Canada kani kayina la fa sigi aduna helala alaka wuli helala ka foli bele ba tengu anga fajigila du la kawla du manzana jele boko korofina abeke me kan la milikene kaya la faji abede bala anga dugu la kaw ambu fo ku barkada ku bole mando ye dugu ko bore anga almanyo aburu jara ni ato du masana jelu dugu bela jeli ambu be fo ku bole mando amu ye akabaro bla kaka sunu ko bla ni nene bayna kana anga kene bunyangulu asarati angulu na ma fo ko ala kausara ana ni hamimiya aka jeli la haram hula ala ka kausa koy ala ka hera kanawi ala ka barka do anawla anga susa ko nyamo biya ka fra anga comité Ansar Dine nyamo président be tabali la be biya quartier be biya be da fali quartier mu kono ko be nyamo bo biya wallahi afu da tangu amma fo ko ala ka usara ala ka hera kanawi ala ka nawu deme ante nyina anga sababu ma ananya joro ananga ji ani lahara no e famu Shirifla e sedi Shirif Usman Madan Hayra kana kaya kara Muhammad Oki se foi tangoni funa kala ka duga Hayra la kadima o dorne anga se no te anni ananga na furu nga fembe la dalendo o ruye ko se kala kadina sa se rola fentambulu ngame ala we Hayra la kadima ya ko be mi fe tiki ala ka ko o be sira minye ala ka duwa muchi ala ka hera kanuwi ala ko manye ala ka mo reka ko mo nyuma ni tun da kuna fila de bene boro ka dawo bela jelenka agato ko ka solo la Muhammad fajigila ka kane commune 1 ale bureau nyama no Adule Traoré ale be wajuru mindi aka comité ma ala sona ka benanga SSC 2024 2025 ay bare bla senga o ala sona ka kan 2025 2026 turi abesena ala sona ame fajigila shina ka nama bela jele fo o ka déplacement na ka comité fajigila fo ka fajigila dugutila ka fo
ka alimanakaw fo a fɛn o fɛn kɛnɛ sɔrɔ ani minnu ma kɛnɛ sɔrɔ minnu ka ɲuman bɛ yan ka dugawu k'u bɛɛ lajɛlen ye an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an ka sababu ɲuman n'o ye a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara a n'a ka denbaya an bɛ dugawu k'u ye ka ɲin'a fɛ u bɛ min fɛ tigitigi Ala k'o k'u ye u bɛ siran min ye Ala ka don n'u cɛ. I n'a fɔ kumabaga kunfɔlɔw bɔra k'a fɔ cogoya min na kominiyɛn b'a ka laadala baara la Président Abdoulaye Tarawele a n'a ka jama bɔra ka laɲini mun sigi sen kan n'o de ye ka tɛmɛ komite bɛɛ lajɛlen na bi ta a turu bɛ Fajigila la an bɛ Fajigilakaw fo jama bisimila ko ɲuman na ka kominiyɛn cɛbaw bɛɛ lajɛlen fo ko Ala k'aw fanga se Ala k'an bɛɛ lajɛlen se an ka layidu kɔrɔ k'an ka limaniyaw kɔlɔsi an tɛ ɲinɛ an karamɔgɔ kɔ an ɲɛ jɔyɔrɔ a n'an dusukun feere a Seydi Sherif Usmani Madani Haidara Ala k'a kɔlɔsi a mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen o la ne kun ye musow bɛɛ lajɛlen ka folikan ye Fajigila présidente tɔgɔ la Ala ka a mɛn a ka jama ɲɛ an b'an karamɔgɔ fo Usayi Gawusu Kiyasu Jara Ala ka nɛkun sabati kuma min bɛna fɔ Ala k'a faamuya ko ɲuman di an bɛ surunya kuma la an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatulah wa barakatuh. Aman sinsin seti Ala subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barika ma ye Ala min ye diɲɛ hinɛ lawale tigi ni lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi masa min sɔnna ka bi jira ne ni aw la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma caya an kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o kɔfɛ an bɛ sɔli danfɛnw lasɔn harama kan n'o ye Abdulayi den ni Aminata den an bɛ sɔli a n'a so dingɛ sanumanw a n'a ka sahaba ɲumanw ani mɔgɔ mɔgɔ sɔnna ka tugu Ala kira kɔ fo ka se tiɲɛ dɔ ma an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka nɛɛma caya an n'an kuntigiba in kan o kɔfɛ an b'a ɲini an karamɔgɔba kɔ n'o ye Bamadani den Basitan Tarawele den n'o ye Alimul Alama ye Fahimul Fahama Sharafuddin Kamaluddin Izzatuddin Tarjamaluddin Seifullah Seydi Sherif Usmani Madani Haidara an b'a fo Bangani Jangara Bugu la sijani kɛnɛ laban kuma yarabi ama Ala k'o di an n'a ka denbaya Ala ka n'a ka denbaya Ala ka n'u kisi Ala ka n'u tanga Ala ka n'u kisi ka bɔ jugu bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ ma o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ lajɛlen fo ka nabaga bɛɛ lajɛlen walimadɔn mɔgɔ mɔgɔ y'i sen min kɔnɔkɔrɔ ka se ni kɛnɛ kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo fɛn min u natɔ sɔrɔ yarabi Ala ka n'u ka k'u tatɔ sɔrɔ o kɔfɛ an bɛ an ka kominiyɛn ɲɛmɔgɔbaw fo k'a daminɛ sanfɛ fɔ duguma an ye min tɔgɔ fɔ an bɛ min tɔgɔ fɔ an b'u bɛɛ fo k'u bɛɛ lajɛlen barikada u ka nin kɛnɛ ye seereyali anw ye o folikan ninnu tɛmɛnen kɔfɛ ne de y'aw balimamuso a n'aw denmuso a n'aw ka kalanden Ala ka diinɛ sira kan n'o ye Madame Kulibali Fatumata Tangara ka bɔ o kominiyɛn na n sigiyɔrɔ bɛnnen don komite Fajigila ma ni an sigilen ni kɛnɛ kan bi Ala ko de y'an se yan bi balimaya de y'an se yan bi siniya de y'an se yan o la an b'a ɲini Ala fɛ an jɛra diɲɛ na cogo min yarabi Ala k'an jɛra alijinɛ kɔnɔ ten o kɔfɛ Ala k'an ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen sabati mawudu min bɛ ne bolo bi ka fɔ aw ɲɛna o de ye ala fadilati shahari shaban fisamantiya min bɛ shaban kalo la n'o ye sunkalo makɔnɔ na an bɛɛ lajɛlen b'o dɔn bi dakurunya fila min bɛ n bolo n bɛn'o walawala ni Ala ka diɲɛ ye oro ya ani nabi sallallahu alaihi wasallam annahu kala kon mafilala ka bɔ an ka nabi ɲuman yɔrɔ a ko cogo di man soma salasata ayamin min awali shaban koni mɔgɔ min ye tile saba sun shaban kalo daminɛ na n'o ye sunkalo makɔnɔ daminɛ ye wa salasatan min awsatihi salasa ani mɔgɔ min ye tile saba sun sunkalo makɔnɔ kalo camancɛ la wa salasatan min akirihi ani ka tile saba sun sunkalo makɔnɔ kalo laban na kataballahu lahu sawaba sab'ina nabiyan ko Ala bɛ nabi ɲuman 70 Ala b'o de ka baraji di ma ni mɔgɔ min ye tile saba sun ni bɛɛ lajɛlen na k'a daminɛ sunkalo kalo fɔlɔ la fo ka taa se tile 10 ma ni ye tile saba sun na ani a camancɛ o bɛ daminɛ tile 10 na ka taa bila tile 15 na a kalo laban o ye daminɛ tile 15 la ka taa bila laban na ni mɔgɔ min sera ka tile saba sun ni kɔnɔna na ko Ala bɛ nabi ɲuman 70 de ka baraji di ma o kɔfɛ tuguni wa kɛman abadallahu ta'ala sab'ina amani abi o baraji be b'a fɔ k'i ye san 70 de ka alabato la i ye ni tile saba min su o kɔrɔ ko karama ni bonya o de bɛ sunkalo makɔnɔ kɔnɔna na sunkalo makɔnɔ ni Ala y'a jira kɛnɛ kan ka kunbɛn ni nisɔndiya ani bonya ani karama ye sabu ka d'a kan Alakiraba b'a fɔ ne ma ni kisi bɛ ko arajabu n'o tɛmɛna ni bɛɛ y'o ye sisan k'o ye Alahu subahana wa ta'ala ta ye o bonya o ye Ala ta ye ko sunkalo makɔnɔ min ni an filɛ o la o ye Alakira ta ye ne ma ni kisi bɛ a ye
o suŋolo ba min na ami ko makono na ami kan bere beke o makono ani kalo ye horoma bay wan kalo ni soja kalo ba ni kalo ye la horoma dani an kan an cesiri wa ma nyini an balma muso fe an balako fe an falako fe ka nyini fe juru bi kana sani suŋolo te jide ka sara ni ya me ibe na flash ka soro ye farda de suforo sunani e mogo mi ye farida to e ka na flash adala ka foko barajiti mbalma muso suŋolo mina to fle an cesiri an suntigaw an telia u dilani fe suguri fene ka damne fajiri kana cili la fo ka se tile benima ijije ka wuli debe 4h walma 3h ika wuli ka mogo ka suguru dilanga duma jona sani suguru duma tiche me emeni da ka ke ira soko ke ko nyere ben sago yala ki banga mogo ka suguru dilanga duma fo ka se salatu watima ne balma muso adonga fakibe filila mbalma kew anga hine nyogona sungolo yonkono nana anga nyogon mina kanya wallahi emana dorome o dorome boka do sungolo yonkono nana adonga fiye ko baraji biye jiena abiye lahara ni wan mimba dira ama anga tesiri ni mimba mbol anga do sungolo kono nana anga di maya uma nu ya du mana do ka iba do so iba hine so mbo ina ambalma msofe o ko fetuni ala kira baba fa ne mani kishibai wa in mata fi tilka sanatan mata shahidan koni mogo ne e fatura o sain kono nana e kelenga ni kile saba inshuni be kono kani alabato bain kani be kono koni e fatura ke e to sain kono e ma fochi ka mimi digi alala ko mata shahidan ki ga donga fo e shedu sulamane bi se alama ne balmam so ni kalo e pour mo bay shedu su o ye jumei silame mi fatura ka to jihadi kanaka ani ma misele mimbe ni o yeslame ni e fatura musukela la e bi wele ko shidishu amma yini ala fa ala kan kalu ala ka Allah horma tayanga wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam man azama shaw'an oni mogo mi yen sungolo makona kalu ni ya bonya wa ta'ala ta'ala ani ga sira Allah subhanahu wa ta'ala e sungolo makona ya bonya ya karama ima songado ala gashila inena yatime deuna ka hina misikina ola kakle musori nyogon cheke ga ladire ga du kono nana wa ekla la kasira alai ka donga foko shuyeni sebie ka donga foko jena sebie ko bela jelinto inno wallahi ni e fatura ke to siraka ala benne makiye amani ala fefe mun fora ala ka alamen kulma ala ko di anama ala ka hamna ko bela jelinu wa ala ka nyema ngo usazibala amanga karamo bayra fo no usazi gausu kiasu jare ale de anga karamo bayamba fo shijani kana laba ma ala ko di anama duguti ba mo ala kana jugubana kana dugusana wa haza wa salamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ambe foli di shirifla kawma no ya karamo bay ale mi sona ka dileki bogada ala e ko je ka lafia ambe dugo kai shija ani kenan laban ko nyuma ya rabbi ala ko di anama anaka demba ya bela jeli abe mi fe je an lahara ala ko no yayi abe sirami ye je an lahara ani ayerola ya rabbi ala hana kisiuma o ko fe wala na mi mene bolobi fajigla kalamblon togola o de che hake afurum soka o hake tai afolo iga labato fembela funa kera ala sosoy aflana igi janto ches nogotuma anaka duminike wakati ula asabana iga che dametanga aniga akambara fembela jeli ananina ikana bokenema funa kera iche ka jei aduruna ni chebe bo iga blasira ni dugowe na bedu ika kumbe ni nisondia ani farfoni aworona na desera ika deme ika na kunada ika na fomoy awolon flana ika na fenyini chefe femi sete ai asiekina ika somo mine inafo iyere somo akonotona ika jenyoga chenya dilanka atana ika dugo ke ai dune kumene bulu aka kalandeni mankando no Mariam Traoré madame Kane kabo fajigla komtela kalamblon kono muso togola be foli ke nabaga bela jeleyi
fɛn o fɛn ma aw natɔla sɔrɔ u kana o tatɔ sɔrɔ. Bi ne bɛ kuma min kan o ye sirati mustaqim Ala ka sira kelen ne min b'a anw se alijinɛ kan o ye tan de a fɔlɔ ko aw kana fila fara Ala kan a filanan aw kana kɛ dangaden ye a sabanan aw kana aw denw faga a naaninan aw kana gɛrɛ tiɲɛnifɛn na a dogolen a n'a bangeni a duurunan aw kana ni min bɔli aw ma haramu ye a wɔɔrɔnan aw kana yatimɛdenw ka nafolo dun tiɲɛni sira kan a wolonfilanan aw kana basikili tɔrɔnpe aw ka sumalifɛnw dafa a seginnan aw kana mɔgɔw tɔɲɔ a dalanɛ na ani aw ka seereyaw kɔnɔ a kɔnɔntɔnnan aw ka layiduw dafa a tannan a n'a laban aw kana sira misɛnmani wɛrɛw minɛ ni sira minnu bɔra nin sira in kan yarabi a minɛni ani a baara kɛli Ala ko nɔgɔya ye an karamɔgɔ Asedi Serifu Usumani Madani Hayidara an bɛ dugawu k'a ye sijan ni kɛnɛya ani labago ɲuman a bɛ Ala bolo Ala k'o di a n'a ma. Komini ɲɛmɔgɔ ko k'aw fo a ka cɛsiri a n'a ka wulikajɔ a n'a ka hakilina ɲuman na mana mina a ye nin hakilina ta k'a ka komitew dɛmɛ n'i ye nin kɛnɛ yɛrɛ sigi cogo la a bɛ mɔgɔ nisɔndiya kosɛbɛ nin kɛnɛ in a ye wasara président nisɔndiyara vraiment nisɔndiyara donc komite 20 bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ka présidentw bɛɛ fo ka présidentu bɛɛ fo ka secrétaires bɛɛ fo ka n ka wajulikɛla yɛrɛ fo ka foli a laban k'o bila diɲɛ doniba tala n'o ye Serifu Usumani Madani Hayidara n'a ka denbaya ye doni bɛɛ diɲɛ kɔnɔ ale jɔra a bɛɛ kɔrɔ donc k'an bɛ dugawu k'a ye Ala ka si ani kɛnɛya di a n'a ka denbaya ma u kɛra anw ma sababu ɲuman Ala ka sababu ɲuman di ani u yɛrɛ ma u bɛ min fɛ diɲɛ na hɛrɛw la Ala k'o di an'u ma u bɛ sira ko ɲɛ Ala ka an'u kisi u ma an ka jamana a bɛ lahala min kɔnɔ bi yarabi Ala ka bɔ nin kɔnɔ Ala ka basigi don jamana in kɔnɔ degun o degun b'a kɔnɔ Ala ka bɛɛ bɔ yen ka hɛrɛ bila nɔ na an yɛrɛ minnu nana ni hami minnu ye Ala ka hami ninnu bɛɛ dilan yarabi Ala k'o ka ɲɛ Ala kira kanu kosɔn sɔlala rasul an ka sigi hɛrɛ kunna Ala ka wuli hɛrɛ la an bɛ nabaga cɛman ni musoman denmisɛnnin makɔrɔ an b'a bɛɛ fɔ k'a bɛɛ waleɲuman dɔn ko an bɛɛ ni ce an yɛrɛ ye surɔ Segu Sala taara ci fɔ n ye ko n ka jija ka se kɛnɛ kan alhamdulilayi n'a jagoya ka na maa min b'i wele a kungo la a b'i wele kungo la kɛrɛnkɛrɛnyala fo wajulu kɛnɛ kan o ye nin de ye fɛn min n'a bɛna fɔ kɛnɛ in kan yan Ala ka mɛnkulo ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma minnu fɔra ka tɛmɛ an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka o mɛnkulo di an bɛɛ lajɛlen ma vraiment ko in daminɛna ɲɛna muso fila minnu bɔra ka laseli kɛ ale ni an b'u fo k'u wale karamɔgɔw an ce aw yɛrɛ ye n ka kuntigiba n'o ye Serifu ye an b'a fo ka segin k'a fo vraiment a ye kɛnɛ diɲɛ nɔgɔya an ma quoi parce que a bɛ fɔli minnu kɛ an b'a lamɛn ni an sera k'a kɛ a b'an lafiya lahara a b'an lafiya diɲɛ na yan. Waladati karamɔgɔ min bɛ walada di ninnu ma ne n'a bɛ tila ka ɲɔgɔn ye a kan ka waleɲuman dɔn walahi a kan ka waleɲuman dɔn ninnu de tun ye mɔgɔw ye fɔlɔ ni an sɔrɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ i sirannen tɛ université waladaw an ka muso de tun b'a di kɛnɛ kan ne bɛ kuma surunya su ye dɔ kɛ vraiment Gawusu i b'i ka kɛnɛ kan ale ma kɛ fitiriwale karamɔgɔ Hayidara ma Gawusu an dɔgɔninw don dɔgɔnin minnu lamɔna karamɔgɔ ka dugu la anw kɔfɛ a ma kɛ fitiriwale karamɔgɔ ma karamɔgɔ ale bila ka taa kalan na kɔfɛ k'a sɔrɔ muso b'a bolo a kɔfɛ yan a jɛnna ka taa dɔnni min ɲini kalan a nana karamɔgɔ n'a ka denbaya ni an tɔw nafa ni a ye an b'a fɔ k'a barika da ko a ni ce a yɛrɛ ye adamaden bɛ fɛn fɛn kɛ diɲɛ kɔnɔ a sara fɔlɔ o ye yɛrɛ ta ye laysa lil insani illa ma sa'a foyi tɛ adamaden ye min kɛ kɔ a ɲuman n'a juguman i b'a bɛɛ sɔrɔ Ala k'an da kɛ ɲuman ye
an bɛ kuma kuncɛ ni karamɔgɔ Haidara ye siga Mali ɲinɛ Mali wali na don ani yɛrɛ de nani ne yɛrɛ bɛ kamana gan karamɔgɔ yɛrɛ barika bɛ sɔrɔ cogo jumɛn yɛrɛ la adamaden fɛ diɲɛ kɔnɔ ɲɛnamaya la karamɔgɔ jɛɲɔgɔnw n'a ka kalandenw na n t'a sɔrɔ cogo dɔn ne ye min kɛ kalanyɔrɔ ne b'a cogo dɔn karamɔgɔ ka du kɔnɔ a kalandenw ni a karamɔgɔ de b'a kɛ an ye anw bɛna jumɛn kɛ barika sɔrɔ sira ye a ye ne bɛ sigi ka kamana gan walahi ne t'a ye Gawusu ne bɛ kuma surunya n'o tɛ kabako don dɛ Ala k'an kɛ mɔgɔ ɲuman karamɔgɔ ma karamɔgɔ Ala k'a kisi Ala k'a tan Ala k'a denbaya kisi bɛɛ min ma ɲɔgɔn Ala k'a jidi Ala k'an kisi kokuma ma Ala kana don kokuma na Ala ka barika sɔli Ala rasul ne laselibaga kun ye an karamɔgɔ an'an ka imam Sheikhul Fadil Gawusu Kiyasu Jara an ye min sɔrɔ a ka bilasiralikan sanumanw n'a ka ladilikanw na an ka jɛ k'a ɲɛmada o fɛ an bɛ tanga ɲini Ala fɛ Ala min ka tanga ka bon Ala min ka se ka bon Ala min ni jigi da ka I b'a sɔrɔ a y'i wasa Ala ka don an n'an yɛrɛkun tɔɔrɔ cɛ Ala ka don ani adamadenyaw tɔɔrɔ cɛ Ala ka don ani jinɛ sitana ni dafɛn bɛɛ lajɛlen tɔɔrɔ cɛ an ma sinsin ni Ala tɔgɔ barikama ye an badenw o kɔfɛ quartier maabaw n'o ye an ka maakɔrɔw ye an faw la an baw la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn ka quartier in denmisɛnkuluw fo n'o y'a jeunesse ye o tɛmɛnen kɔfɛ an filɛ nin ye terrain min kan terrain in gestion bɛ maa minnu bolo an b'u fo k'u waleɲuman dɔn k'a dɔn k'a fɔ terrain in nafa wɛrɛ b'a la mun tɛ ndolanci dama ye n'i y'a ye u fana sɔnna anw ka nin wajulu kelen in sigi u y'a dɔn nafa de bɛ a la an b'u fo ka ɲini Ala fɛ Ala ka u ka baaraw Ala k'a ɲɛ u bolo o kɔfɛ an badenw du fɛn fɛn bɛ an kɛrɛfɛ yan n'u tulo bɛ an mankan na an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka hɛrɛ don du ninnu bɛɛ kɔnɔ Ala ka dutigi ninnu denbaya ta faga Ala k'a d'u ma Ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o kɔfɛ an bɛ nabaga bɛɛ fo aw nana hɛrɛ la Ala ka bɛɛ segin hɛrɛ la nafa yera Ala y'a da an ka malimatu ninnu an ka cɛ minnu bɔra ka walanda di nin ye soma sama bɔ ni ɲininkara ko wajulu kɛyɔrɔ la ko mun fɔra ye an filɛ kaloba min na o nafa fɔra cɛ ka hakɛ muso ka o fɔra o bɛɛ lajɛlen bɛ min sɔrɔ n'o ye siratul mustaqimu ye o tan fɔra an ye nafa kɛra o kɔfɛ an bɛ kɛnɛ in labɛnbaw fo ka daminɛ organisation mɔgɔw la o bɛ taa laban an ka jamiyatu ansardini tɔndenw bɛɛ fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la an bɛ minnu ka sigi la n'o ye commune 1 ansaruw ye président Abdulayi Tarawele a n'a ka jama an b'u fo minnu nana tɔgɔ la an b'u fo k'u waleɲuman dɔn o kɔfɛ an ka Kadijatul Kubra ladegebaw n'o ye an balakaw ye an b'u fo ansardini bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la aw ni ce aw ka baara la an badenw n'a ye commune 1 ansaruw fo o b'a to an ka section rive gauche an b'a ɲɛmaw fo Abdramane Jara n'a ka jama o b'a to an bɛ an ka coordination ɲɛmaw fo Abdulayi Mayiga n'a ka jama o b'a to an bɛ national ɲɛmaw fo Moribo Jalo n'a ka jama o b'a to an bɛ diɲɛ ansaruw fo n'o ye Sanogo na Adama Sanogo n'a ka jama ye olu bɛɛ folen kɔfɛ min kɛra sababu ɲuman ye ka an bilasira ka yirana k'a fɔ diinɛ tɛ foyi ye fo maaya ɲuman n'i ye maaya bɔ diinɛ kɔnɔ diinɛ tɛ yen an bɔra k'a fɔ sisan ko Ala ye wasora magankaw la ni Muhamadu cili ye a ye mun fɔ ko minhum aw dɔ don o kɔrɔ kira ma bɔ jinɛw la a ma bɔ dabaw la a ma bɔ mɛlɛkɛw la a kɛra adamaden mun na rahmatan lil alamina yasa ka diɲɛ lafiya
cɛba min kɛra an dajuru minɛba ye ka nin kɛnɛ yira an na an bɛ foli lasa ma an badenw an karamɔgɔ Seydi Sherif Usman Madani Haidara an bɛna makutu kelen fɔ a la n'o tɛ ale makutu tɛ se ka jate a bɛ n'a fɔ ni maa min y'a sigi kɛnɛ in kan k'i bɛ yan cɛncɛn bɛ jate maaw n'a fɔ ko fa wulila ni maa min ko k'i bɛ an karamɔgɔ Haidara ka ɲumanya a n'a jogo ɲumanya k'i b'a jate k'a fɔ mɔgɔ bɛ taa k'i to yen kelen tɛ i ka baara kɛ n'a ye o b'i wasa karamɔgɔ Haidara kɔnɔna jɛlen don السيد الشريف عثمان مداني حيدرة عبد أخفى عمله فأظهره الله أثرا ونورا كرمو ما يريرا أغبارا ريايرا أغبارا كرا نجومي أكرا نوري السيد الشريف عثمان مداني حيدرة إذا ذكر الإخلاص ذكر اسمه في القلوب قبل الأنصب ko niye konna jia fo yoro mogo dusukun anu hakili be jigi jonna Sayyid Sherif Usman Madani Haidara dusukun nga fo ka ko newnye naka konna jia te matise ka gera kerefe a konna jera ay hele ni jebe ni ala yesranya fora dusukun hakili be jigi jonna an karamɔgɔ Sayyid Sherif Usman Madani Haidara ni ladiriya fora ni hina fora hakili be jigi jonna Sayyid Sherif Usman Madani Haidara ale kɛra farafina ka yani kuna wolo ye ka kɛ diɲɛ kuna wolo ye anw maliyɛnw ne wasara an b'a fɔ alhamdulillah Haidara ka kuma mɛn mun bɛ ka kodɔn feere akodi fakir kabla an ta'amal ko ijija imiri ajate mine sani ka ke ajate mine sani ka fo o be keni jume hakli ko mu me hakli tiye dimi ko dimi me hakli tiye ndimi na yeni ke ndimi na meni ke ko ikoloshi ni dimi na kuma o kuma ala kera ye mun ɲini an fɛ ko tarayas i ɲɛma jɔ dɔɔni o bɛ kɛ ni jumɛn seliji ta ala kan fila seli n'i y'a dɔn o tan tɛ yen kana kuma kana foyi kɛ tan dɔɔni ta ta dɔɔni ta ko dimi ye tasuma de ye ko seliji b'a faga ko tasuma bɔra jumɛn na o bɔra sitanɛ na sitanɛ ma nafa ɲɛ ɲɛnɛma kɔnɔ kɔrɔ dimi tɛ nafa ɲɛ ko hakili be tiɲɛni jumɛn dimi a filanan ko ye diinɛ minɛ ko ɲuman ye ja hakili de be kɔn fɛn bɛɛ ɲɛ hakili de be kɔn fɛn bɛɛ ɲɛ hakili kɔfɛ jumɛn be yen o ye diinɛ diinɛ de b'i dɛmɛ i kelen kɔfɛ ka hakili sɔrɔ diinɛ ta i ka baara kɛ n'a ye an badenw karisa a man di jɔnni ye anw cɛla a ka fɔ a ma ko an ye diinɛtigi ye karisa bɛ a ka diinɛ b'a bolo koyi a da m'a ka diinɛ na k'i b'a dɔn min b'i ka diinɛ tiɲɛ wa ko hasidiya e tɛ fɛ ka maa wɛrɛ ye e tɛ fɛ ka fɛn ɲuman ye maa wɛrɛ bolo kuma bɛɛ e ŋaniya tiɲɛnen don ka ɲɛsin maaɲɔgɔnw ma ko diinɛ t'i la hasidiya b'i ka diinɛ bɛɛ tiɲɛ a sabanan k'o ye maloya ye diinɛ masirila ye maloya ye ko maloya kɔrɔ ye jumɛn jama cɛla jogojugu min bɛ yen n'i m'a kɛ i kelen na kana sɔn k'a kɛ a ma f'i ye sisan siratul mustaqimu na ko a kana walejugu kɛ dogo ni bange la wa o de ye maloya ye jama cɛla e bɛ tɛ sɔn fɛn min ma e kelen k'i ɲɛ jɔ ala la i ma maloya ala ma i ma maloya ka kira ma i ma maloya i fa ma i ma maloya i bangebaaw ma i ma maloya i jɛɲɔgɔnw ma i ma maloya i muso ma i ma maloya i denw ma ko ni e yɛrɛ nin cogo in na ko olu kuma bɛ suli maloya k'i b'a dɔn fɛn min bɛ maloya bɔ adamaden na k'o ye nata ye ni natara i tɛ malo bilen
na tara jiena ete maloya ka wala juge bile na tara mado bolo fena ete sira yani ebna sira onye ebna ishulu oye ano ebla wala juge la iboke subhanallah kun na tara be maloya bo adama dina anani na laba ko e bara nyuma shinjitu duodeya kahine maula kala diria ibe bara nyuma fenfedo ko oye jama kisen nani nai kiba do mu chenwa ko yi ma korofoyi ni ba fe kama wredo alijinena ire kata janeme ko to ko atiki korofodo korofoli kore jume jomi ma tila choide kayala kofa akofe mungoso mugo aka mangoya mugo bulu mungoso mugo ka tigala mungoso joro mi mala okachie subhanallah ko ma korofola bina fo masugudula ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuhu jazakumullahu khairan ko aw doba fe aka aw manyon sale o tolile ki isiga kuna ka sogo dunwa o kadi joni sogo tolile mandi ma she so to imo gonyogo o kono mani e ki manyon korofo ka bi na fo yibi ka sogo ri jama kisenani o dilima no yi hakli ani dine ani maloya ani bara nyuma mi ma chie hakli dimi mo chie dine hasidiya bo chie maloya natabo chie ikare ga bara nyuma ima nyon korofole bo chie ambado ni dine kala mo foloy jugo kanye wala na fulana ode yani ambebi na blaban femina de ko fen durube o farabe laban fen durula ni la mere fen durube ko be laban fen durula la mahalata sigate ala isigino e fen durube ikanyene ma yako ko be laban fen durula kiki sigino e me ko sani fen duru laban tai sano kana kiki jija ikadwa yimne kanye duru folo yimne kanye kono kerani afalena iba nafaso ala ko qur'ane kono ako innal ladzina qalu rabbuna allah summa istaqamu ko mu'minu ni olusona ka foku mai alai ka tu muhammadu ko o ko fe uyu jogogla ula diriyala kumala uyu kle kewalela o mason ka kedu makolo tie baye anyene kofe uye dugla ka quartier ugla ka sida ugla ka maugla fala khawfun alayhim wala hum yahzanun ko seratuka kumara mina nu desera ko degutuka kumara mina nu ka sorobana ibo kuma ngoro doa fenduru mimi na fore ni sera ki jija ki koloshala ina fo muhammadu ya fotugo ya mina kuna fale na doro iga baraji bi sebe ngata fe atejo ala ka here kai donola ala kirabi ka chelo ladi cheina na ala kirama ko ala kiran ladi kami abenganyene ma nyembolo nibe dugu mina o dugu sigibe jia nibe dumi ngono o du sigibe jiana nibe jamakulu mi nchela o jamakulu nga jenyoya abenyembolo ntemalo ambade oni na mele ay ambau anfau ay ni lame akani lakale adewni iyara ka barake nay abe fonne mako al ahwalu masiriya ko tenye mingo ni yoludi ala kraye chain ladi ako egetanimu khamsan qabla khamsin ko fenduru tonobo ko sani fenduru kana mo ala kira la mobadi ala kraye mufo ako adabani rabbi fa ahsana ta'dibi ko ala ine kerengere kambo fa nyuma ula kambo ba nyuma ula kambo kabila nyuma na kambo ma nyuma una ama dawo made akira kan lamo
ngo ala de ko Qur'an kono wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidika yatiman fa'awa wa wajadaka dallan fahada wa wajadaka ailan fa'agna ako Muhammadu ekodo imanton kodo ko soni ateme ne ala bina eson fi ba foka kan ni Qur'an aya inde nyakoro kuma be ni bana yisoro ni degu yisoro ni toro yisoro afoko kiram ala de la ka fo kiram Muhammadu ye ni geleya ingono o wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda ko ameo me ala bina ne son kene yala foma fo ka kai ameo me ala bina son sorola foma fo alhamdulillah ameo me ala bina so jorola foma fo alhamdulillah ameo me ala bina so wasala ala ko Muhammadu ma ko yala ekunte yatimeden wa ika yatimeden ay muchie yi ay muchie imi fai ibatara ka soro ika dogo imo ke min jore koro o fatura ibina ke min sona kita o fana tara ko mu me mile ko ne ala me e wasawa ko Muhammadu ekunte ni sirayin ka o koro ejime no e wahyi no e kiraya ekunto don ko ne ala yi bolo sama kana kiraya dima asabana ke sekunte e Muhammadu ye ko ne ala yi sedima o Muhammadu min lamona de o fana de ya deun ana somo ana ka sahaba ko lu lamo o lu fana yo lamo in kelenta kana du o ko fe mo ma fo kana se on ma bi alhamdulillah o lamo sra do refleni ko fenduru torobo o sani fenduru kana Abdurrahman Jara o fenduru foro bo do wa o taraka ma chamanda o ya onne Allah awo ala kira ko shababaka qabla haramika ko ye demiseni wati mina ki ga demiseni ya tonobo ala ka here kai ika demiseni ya tonobo angado demiseni ya e fangai demiseni ya e sabati demiseni ya e teliyai akateli ko ikado ika demiseni ya kono kana beban mana kola ga bila binga shini iga fanga ibina bawo ika telibi shini bina yoli katama ipasa ukakene shini pasa nuna magaya pasa nuna ja pasa nuna sega giri ikungolo shi finendo shini shi na je bi iba fo fanga bena tekene la ngoko soni abina koro ala kira ni fore ko ika demiseniya tonobo ne yiga demiseniya beke sebela ka ke doni yinina ka ke bara kelila sebela ki ka demiseniya beke makoroba buyala ka ke here samani kana ika demayala kana ika dukono ki ka balma glana ne o ke sisa ni corona na ki ka demiseniya mi iyo ke ni bara nyuma ina de ka te jobili fe ngani gani mo no kadi muna demison antu kalanina o iga demiseniya tonobo ore kama yafo madona ukakumana ko at-ta'limu fi sigari kan-naqshi 'ala al-hajari wat-ta'limu fi al-qibari ka-kitabati 'ala ka-rasmi 'ala al-ma'i ko demiseniya kono iye kalamin ka kono iye baranyuma min ka kono kabina fo mami meka nobo farala ni tora ka nobo farala ka nobala nobe tunwa atetunu angani ko e ma so oma fo corona na e mana fo kebe fenfe ke korokono kabina fo ko ebe ga sebeninge ji sanfe ne tere chi ji sanfe abige to modi iya go indoro at nobe tunu okoro demiseniya ye sabatidi jeni fiu akado bi ibise ka fen chamanke nga shini yesigi o de kayima dugu tse ka jo ni demisen o manyi jamana tse ka tanye ni demisen o manyi
fika do ɲinimaya ye kɛlɛ de ye denmisɛnniya kɔnɔ bibi na n'i ma kɛlɛ kɛ k'i jɔ i jɔyɔrɔ la n'i jogo ye n'i ka diinɛ sini u b'i jɔsi ka bɔ yen i n'a fɔ lagɛrɛ bɛ jɔsi cogoya min na ka bɔ tabolo sanfɛ dɛ e kɔrɔlen dɔrɔn i bɛ jɔsi ka bɔ yen a bɛ kɛ i n'a fɔ i tɛ yen ala ka hɛrɛ k'an ye a fɔlɔ ye nin ye kuranɛ kɔnɔ denmisɛn dɔw bɛ yen ala y'u tanu ni denmisɛnniya ye n'o ye ulukɔnɔmaw ye ashabul kahfi innahum fityatun amanu bi rabbihim wazidnahum huda ko ninnu ye denmisɛnw ye kumana min na u y'a ye jɛnɛya ka bon u ka dugu kɔnɔ suyɛni bɛ yen maafaga bɛ yen hasidiya bɛ yen olu farala ɲɔgɔn kan ko an ka bɔ nin na dugumaw wulila u nɔfɛ ko aw ka bɔ anw ta la an b'aw faga u ye o koronw da la u bolila ka taa don kuluwo kɔnɔ ala ko n bɛna aw kɛ aw denmisɛnw ma sɔn ne ala la wa n bɛna aw kɛ kabako ye aw bɛna aw kulomasaba n'a fu fa fu ye san'aw ka sa i bɛ nin kɔrɔ dɔn wa kisa yɛrɛ tɛ k'a fɔ k'u ye san u mɛnna sunɔgɔ la kisa t'o ye dɛ kisa kɔrɔ de ye ni denmisɛnnin min kɛra maa ɲuman ye i si bɛ janya i si bɛ janya si jate da tɛ kuwa i bɛna si min sɔrɔ dɛ i ka ɲumanya n'i ka baara o bɛ janya ka tɛmɛ mɔgɔ kan mɔgɔ min si jara ni e ta ye si yɛrɛ jate da la kuma in kɔrɔ de y'o ye asahabu kafi mɔgɔw u y'u fu fɔ fu ye olu bɛ denmisɛnniya la halisa nka u fu fɔ fu bɛ olu kɛra cɛkɔrɔba ni musokɔrɔbaw ye o kɔrɔ denmisɛnniya kɔnɔ n'i sɔnna ka ɲuman kɛ maa min ma sɔn denmisɛnniya kɔnɔ ka ɲuman kɛ e ta ɲɔgɔnna la e bɛ bila o ɲɛ e bɛ san 20 na walima e bɛ san 30 la hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ san 100 la i ka san 20 bɛ bila u ka san 100 ɲɛ ala ka hɛrɛ k'a ye a filanan sihataka kabla haramika sihataka kabla sakamika i b'o kɔrɔ dɔn ko i ka kɛnɛya tɔnɔ bɔ ko ka kɔn i ka bana ɲɛ yɔrɔ an bɔra k'a fɔ denmisɛnniya bɛ laban jumɛn na o bɛ laban kɔrɔ la n ka kɛnɛ o bɛ laban jumɛn na bana ko i ka kɛnɛ waati min na k'a tɔnɔ bɔ ko sanni i ka bana nin lamɛn dɛ nin bɛ ɲɛsin denmisɛnw ma a bɛ ɲɛsin hali maakɔrɔw ma i ka kɛnɛ waati min na ɲumanya kɛ i ka kɛnɛ waati min na sabati i ka sinji to i ka kɛnɛ waati min na kana sɔn ladiriya kɛ i ka kɛnɛ waati min na jɛnɛya to yen i ka kɛnɛ waati min na hasidiya to yen i ka kɛnɛ waati min na sigiɲɔgɔntɔnya to yen i ka kɛnɛ waati min na ladiriya e bɛ se ka fɛn min kɛ kɛnɛya kɔnɔ ni banana i bɛ se k'o kɛ wa k'i bɛ ka ɲumanya min kɛ kɛnɛya kɔnɔ dɛ ko n'i banana ɲumanya baraji tɛ jɔ kelen filanan ni i ka kɛnɛ waati min na i y'o baaraw kɛ ni i banana ko bana in tɛna e bɔ i ka limaniya kan nin b'a hakili jigin jɔnni na nin b'a hakili jigin kira ayuba la ayuba ale tun ye kira ye a ye ɲumanya kɛ ka a ka mɔgɔw kanda k'a ka denbaya kanda k'a kɛ dugu jɔba ye ka kɛ jamana jɔba ye i b'a dɔn waati dɔ la ala y'a lajarabi fo ayuba yɛrɛ nana fɔ wa ayuba iznada rabbahu inni masaniya durru wa anta arhamur rahimin ko ala ye ne lajarabi dɛ ala bana ye ne sɔrɔ ayuba yɛrɛ ma bana fɔ a ko tɔɔrɔ ala tɔɔrɔ ye ne sɔrɔ nka ala e de ye hinɛbaw la hinɛba ye ala ne kan bɛ e de ma kunu ne kun ka kɛnɛ nka bi ne ma kɛnɛ ala ma jigi tigɛ ka hinɛ na n'o y'a sɔrɔ ayuba ka kɛnɛya kɔnɔ ale kun y'a kɛ tiɲɛni na dun a bɛ se ka nin kuma in fɔ e ka kɛnɛ e y'a kɛ jɛnɛya la i banana jɛnɛya ye bana bil'i la e bɛ sɔn ka nin kuma in fɔ ayuba ta ɲɔgɔnna i bɛ sɔn k'a fɔ e ka kɛnɛ e bɛ suyɛni na i banana e tɛ se ka kɔgɔ ta bilen e bananen e bɛ se ka nin fɔ e ka kɛnɛ e y'a bɛɛ kɛ maa tɔɲɔ na i dɛsɛlen i ka fanga tiɲɛnen i bananen i kɛlen ye yogo fila ye ni bana ye e bɛ se ka nin kuma in fɔ
o kɔrɔ i ka kɛnɛya tɔnɔ bɔ san'i ka bana a sabanan k'i ka sɔrɔ n'o y'i ka sɔrɔ k'i k'o tɔnɔ bɔ ko san'i ka kɔli nin lamɛn dɛ ko i ka sɔrɔ se b'i min ye a tɔnɔ bɔ hinɛ fantanw na a ɲini halala sira kan kana sɔn ka a ma fɔ sisan siratul mustaqimu na ko a kana basigiliw tɔrɔmpe wa k'a ka sumani fɛnw dafa mɔgɔ min b'a ka nafolo ɲini ka mɔgɔw tɔɲɔ e ka nafolo sɔrɔlenw kan ni don min na ne ka nafolo banna e bɛ se ka kuma i se ka fɛn fɔ dɛ ko sɔrɔ waati ko o tɔnɔ bɔ a kɛ ɲumanyaw la a kɛ sinjitigiw la a kɛ balimaya dilanni na a kɛ ɲumanyaw la ko n'o kɛra ni kɔli nana i bɛ se ka kuma i b'a fɔ bi se tɛ ne ye nka kunu ne ye nin kɛ ala ne ye nin kɛ e ye an karamɔgɔ m'a fɔ k'i ka kama dilan a bɛ dilan ni nin de ye nin bɛ hakili jigin jɔnni na Musa tile la cɛ dɔ tun bɛ yen Musa yanni binakɛ den de u b'a fɔ ten n'o ye Karuna ye ala ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladzina amanu la takunu kal ladzina azaw Musa fabarra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha i b'a dɔn Karuna ye mun kɛ Musa balima don n'a tɛ o ma ale ko de k'ale tɛ fɛ ka Musa y'a ɲɛ la a ye nafolo sɔrɔ a ka nafolo doniba girinnaw b'a ta a tile dama u tɛ s'a kɔrɔ a ka sanu a ka wari u tɛ s'a kɔrɔ a y'a ka nafolo lajɛ ka mɔgɔw de sara ko ka taa Musa lebu ala ko k'ale ye Musa jɛya ka bɔ Karuna ka janfa ma a n'a ka lebu ma a b'a dɔn Karuna ka nafolo a b'a jigi d'a kan wa ko a fɔra a ɲɛna ko Karuna nin dabila ɲuman kɛ a ko aw ka bɔ mun na sa ne ka cɛsiri ni n ka dɔnni ni nafolo in di yan ne ka fɛlɛ kun tɛ n ka pilanw kun tɛ ne kun tɛ nafolo in sɔrɔ a tora ka janfa n'a ka tɔɲɔni na ala ye mun f'a ye ala ko fa khasafna bihi wa bidarihi al arda a ka nafolo de a n'a yɛrɛ a n'a ka denbaya minnu kɛra tɔɲɔnikɛlaw ye ala ye duguma kelen kɛ k'u bɛɛ de kun ɲininkali de bɛ yen sisan n'i kɛra nafolotigi ye n'i kɛra tɔɲɔnikɛla ye i sigi i kɛ nafolo a bɛna fɔ e bɛ ka tasuma de don i ka nafolo la k'a jeni ka taa i ka nafolo tɔnɔ bɔ sanna ka ban a b'a dɔn ka Karuna to a ka sɔrɔ la k'a to a ka wasa la mɔgɔw de tun b'a fɔ ala k'an kɛ Karuna ɲɔgɔnna ye ala k'a ka nafolo d'a ma ala k'a ka se d'a ma i ma dɔn a ye bonya sɔrɔ i ma dɔn a ye karama sɔrɔ nka don min na a halakira k'a ka nafolo halaki olu ko la hawla ala k'an kisi Karuna ta ɲɔgɔnna ma ko ala de ko kuranɛ kɔnɔ ko mɔgɔ de ma sɔrɔ o don in na min b'a dɛmɛ minnu tun b'a fɔ i ɲɔgɔn tɛ yen i ka bon wari b'i bolo taa n'i ka baara ye minnu tun b'a ka juguman kɛ ɲuman ye k'a ka ko fitinin kɛ koba ye olu bolila ka bɔ an ye ko n'an kun ta kɛra Karuna ɲɔgɔn ye k'an kun bɛ halaki i t'i yɛrɛ kɔlɔsi i ka sɔrɔ in ani i ka nafolo in sɔɔni dɔrɔn a bɛ taa nafolobatigi caman kɔnɔ e ye dugu kɔnɔ maa joli bɛ yen ni e y'i ka nafolo bɔ olu ta kɔrɔ de o i mana kɛ waritigi ye cogo o cogo ko i ka surusu bɔra dɔ de t'a la e bɛ se ka wusaya n'o ye ko ɲumanya kɛ san'a ka falen fantanya la a laban o ye jumɛn ye o y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko hayataka qabla mauti i ka ɲɛnamaya tɔnɔ bɔ ko san'i ka sa sabula i ka ɲɛnamaya kɔnɔ i ma se ka fɛn o fɛn kɛ hɛrɛ la n'i sara o tɛ se ka kɛ bilen o de kama ala ko kuranɛ kɔnɔ a ko inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa asarahu ala ko mina aw faga mina aw lakunu nka o tɛ problème ye o ko mais i ye fɛn min kɛ ka kɔ i ka saya ɲɛ wa i bɛna sa ka nɔ min to i ko ne ala b'a fara ɲɔgɔn kan o kɔrɔ an ka ɲɛnɛmaya an ka kɛ ɲumanya la amadenw nin fɛn duuru in ala kɛra ye cɛ ladi ka cɛ bilasira ni o ye nin ye ala kɛra ka lamɔ ye هذه مدرسة رسول صلى الله عليه وسلم لتربية البنين والبنات ala kɛra ye nin kumakan in bila nin n'a ɲɔgɔnnaw ko ka an ka lamɔ cɛw ka lamɔ musow ka lamɔ denmisɛnw ka lamɔ an bɛ segin a kan waati sera nin ye ka walanda in fara ɲɔgɔn kan an ka wuli n'a ye ka taa so
wala na fɔlɔ ko jamakisɛ naani bi i farikolo la n'o ye hakili ani diinɛ ani maloya ani baara ɲuman k'i ka hakili i kɔlɔsi dimi bɛ a tuni la k'i ka diinɛ ko hasidiya b'a tiɲɛ k'i ka maloya ko nata bɛ a tiɲɛ ko i ka baara ɲuman ko maakɔrɔfɔ b'a tiɲɛ walanda filanan ala kɛra ye cɛ dɔ ladi a ko fɛn duuru tɔnɔ bɔ ko ka kɔn fɛn duuru ka n'a tiɲɛ k'i ka denmisɛnniya tɔnɔ bɔ ko sanni i ka kɔrɔ i ka kɛnɛya tɔnɔ bɔ ko sanni i ka bana k'i ka setigiya n'o y'i ka nafolo sɔrɔ ye ko o tɔnɔ bɔ ko sanni i ka fantanya k'i ka waati tɔnɔ bɔ ko sanni waati ka ban k'i ka ɲɛnamaya tɔnɔ bɔ ko sanni i ka sa ala ka hɛrɛ ka ye ala k'a nafa waati sera an bɛ ala deli an ye waati fɛn fɛn kɛ yan nɔ ala k'a kan ye dayɛlɛli ye hɛrɛ bɛɛ la an bɛ fajigilakaw fo ninnu ye seyidi sherifu usman madani haidara ka lamɔ ye ninnu ye karamɔgɔ ka kumakan lamɛn ka karamɔgɔ wasa a k'i wasa mawuludu kɔnɔ kɔngɔtɔ joli bɛ yen n'olu bɛ dumuni sɔrɔ fajigila komite sababuya la u bɛ misiw faga ka malo bɔrɔw tobi ka bɔ ka t'u jɔ ne ko malolukɛlaw dɔrɔn tɛ dɛ sigiɲɔgɔnw bɛ bɛlɛnni kɛ dumuni na waati la u b'u den kogojuw la sumaw la mobili kun bɔra u ye aran kun minɛ jɔnni y'a sababuya ye Seyidi Sherif Usman Madani Haidara jɔnni y'a waleya Jamiyatu Ansar Dini kɛrɛnkɛrɛnnenya la fajigila komite an b'o fɔ k'u waleɲuman dɔn ala ka hɛrɛ kɛ an'u ye ala k'an'u wasa k'aw ladɔnniya k'a fɔ kɛnɛ in kunbɛ cɛ ni silamɛya donkan layidu wɔɔrɔ tali ye jamakulu caman fɛ cɛ fara musow kan kɛnɛ in kuncɛlen an b'an ka kuma galamani sɛmɛ kɛnɛ in seereyabaga dɔ la a bɛ bɔ ka duwawu don sanumanw kɛ an ye min sɔrɔ a ka duwawu sanuman ninnu na an ka jɛ k'o seereya ɲɔgɔn fɛ yarabi an b'a ɲini ala fɛ an karamɔgɔ ala k'an dɛmɛ ala k'an n'a kɔrɔta ala k'an n'a wasa a b'a fɛ ko in ka kɛ cogo min na ala k'a kɛ ten a bɛ siran ni mun ye ala ka don an n'o cɛ ala kira hɔrɔma kama n'an karamɔgɔ wɛrɛ barika ye salli ala nabi ni fɛnɛ de bɛ dansigi bi wajulu kɛnɛ kan baara daminɛw la an y'aw ladɔnniya k'a fɔ an bɛ komine kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la fajigila komite ka sanga ni Jamiyatu Ansardini bolofara min bɛ komine kɔnɔna la laadala ko de u fɛ san o san u bɛ tournée ba ɲɛnɛmaya k'o kɛ bilasirali kɛnɛ ni hakililajigi kɛnɛw ye u ka komitew ni ɲɔgɔn cɛ ni ala sɔnna bi an tun bɛ fajigila komite kɔnɔna la min baaraw bɛɛ kɛra ka bɛn janvier kalo ma san 2026 ka ala subahana wa taala deli hakililajigi minnu kɛra kɛnɛ in kan bilasiralikan sanuman minnu kɛra kɛnɛ in kan ala ka kulo kɛ kulo kunnandiw ye k'u lamɛn ka se ka u lawaleya ka ala subahana wa taala deli bɛn ni kelenya ani kutɔɲɔgɔn ta la ala ko o sabati an ka jamana kɔnɔna la fo ka se a kɛrɛfɛ jamana bɛɛ lajɛlen ma k'aw fo k'aw wale ɲuman dɔn aw ka ɲamadali la Shirifila TV la sanga ni wagati bɛɛ aw k'an bɛ sigida wɛrɛ ni ala sɔnna. Londi sega tieme tinya welela fala ka chideme tinya welela londi sega tieme tinya welela fala ka chideme tinya welela londi sega tieme